Ambalema 223 Chrono TV ɲamadabaw foli ni walimadɔn ye aw ta ye fo y'a fɔ aw ka ɲamadali yɔrɔ la k'aw ladɔnniya ka fɔ nin aw ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ sigitɔla ye min bɛ lase aw ma aw ka jabaranin so mandi fɛ n'o ye 223 Chrono TV ye Mali kɔnɔna kunnafoniw an ka sigidaw kunnafoniw fo ka taa se jamana kɔkantaw ma k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan en temps réel nanzaraw ko ten a waati yɛrɛ la wa a sɛgɛsɛgɛlen fana o de ka nɔgɔn 223 Chrono TV ma. An b'a fɔ aw ma bi ko aw bisimila bi ta kɛnɛ kan bakurunba kunnafoni damadɔ minnu b'an bolo olu de filɛ nin ye an ka jamana minisiri min bɛ n'a ɲɛsin bɛ jamana kɔkantaw ma Abdoulaye Diop a ye fara kariba la tuguni lajɛ dɔw tun bɛ ka kɛ Bruxelles fɛ yen n'o y'o lajɛ tako 36nan ye maa caman tun bɛ a kɛnɛ kan Abdoulaye Diop a ye AES jamanaw ko k'u jɛ ka tila ka tiɲɛ fɔ diɲɛmaa ye AES ko ye min ye ko mɔgɔw hakili la ko AES ko dabɔ min kama k'o tɛ dɛ k'u k'u sigi k'an tatɔ filɛ bani an ka faranjɛla fanga maa ɲɛma colonel Assimi Goïta AES minisiri min ɲɛsin bɛ kunnafoni kow ma a y'olu fara ɲɔgɔn kan u ka lajɛ min tun bɛ ka kɛ an ka faaba kɔnɔ Bamako ka se ka taa u dala ɲininka lajɛ in tun ye min ye ani hakilina minnu bɛ olu la bakurunba kunnafoniw na hali bi an b'aw k'a fɔ minisiri min bɛ n'a ɲɛsin bɛ dugu jukɔrɔ nafolokow ma ale kɔni ye kunnafoni di k'a fɔ an ka damandaw baara ka ɲɔngiri fo septembre kalo tile 30 san 2024 ka sanga ni kasara dɔ ye kasara min kɛra sababu ye ka se ka maa 20 bɔɲango minnu sera ka ye k'olu bɔnɛ u ni na nin de ye bi bamanankan kunnafoni bakurunbaw ye aw bisimila a tɛntɛli waati ni a kuma na n taara n nana bamananw ko ten ko dantigɛli jan tɛ o la an ka minisiri min ɲɛsin bɛ jamana kɔkan kibaru ma Abdoulaye Diop ni nazaraw k'a ma ko affaires étrangères ale tun bɛ Bruxelles fɛ lajɛ kɛrɛnkɛrɛnlen min tun bɛ ka boli an bɛ se k'a fɔ AES jamanaw ka ko ɲɛ kan ka ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛ farafinna lasigiden caman tun bɛ a kɛnɛ kan a daminɛna kalo in tile 26 ka taa se a tile 28 ma Bruxelles jamana kɔnɔna na an b'aw k'a fɔ maa caman tun bɛ a kɛnɛ kan la fɛn min ye ɲɛfɔli caman ye ani ɲɛfɔli ye o kɛra AES kunkanna na Abdoulaye Diop fɛ a da kɔni ma to bɔrɔ kɔnɔ baw a ye kuma in fɔ k'a bɔgɔla dɔn k'a ɲɛfɔ nanzaraw ye u k'a dɔn k'a fɔ ko AES ko dabɔlen don min kama a kun ye min ye wa a tɛ taa ka min to a y'o ɲɛfɔ a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ a ko min ye AES jamanaw ye ko u kɔni wulilen bɛ k'u jɔ u b'u ka baara la kɛrɛnkɛrɛnla sa k'u bɛ fɛ ka na ni yɛlɛma caman ye Sahara kɔnɔna la yɛlɛma minnu ni don nataw la min ye ɲɛta ni basigi ni kolosuma ye ko jamana ninnu minnu sɔrɔ u sigiyɔrɔ la k'u k'a dɔn k'a fɔ bi in na AES jamanaw bɛ u ka baara kɛ n'u yɛrɛ ye hakilina wɛrɛ ti bɔ diɲɛ fan si fɛ ka na ko a y'a kɛ do tan walima a y'a bɔ tan a ye dɔ bɔ nin na walima ko a ye dɔ fara nin kan ko fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ dantigɛ ko dantigɛyɔrɔ 3 de b'a la ni min ma dantigɛ Wagadugu k'o bɛ dantigɛ Ɲamɛ walima k'o ka dantigɛ Bamakɔ ko n'o bɔra yen wa ko dantigɛyɔrɔ foyi tɛ AES jamanaw kunkanko la a n'u ka hakilinaw la ni nin masakɛ dugu 3 in tɛ o tɛmɛnen kɔfɛ a y'a da don a la k'a fɔ min ye AES jamanaw ye k'u kɔni bɛ min sɔrɔ ka fɔ o de ye k'a fɔ CEDEAO olu ni CEDEAO ni UEMOA u bɛɛ bɛ sigida kelen kɔnɔ u bɛ min ɲini u fɛ o de ye u ka sigi ka kuma min b'a to u bɛ se ka sigiɲɔgɔnya kɛ bonya ani karama kɔnɔna la ko baw ko bɛɛ y'i yɛrɛ ye o bɛ yɔrɔ min na bi k'u k'a dɔn k'a fɔ jamana si tɛ yen min b'i da don olu kunkanko la n'u yɛrɛ ko min o de don n'u ko min tɛ k'o fana tɛ a ko bi a da diɲɛmaa tulo kan ko bi na AES jamanaw u bi a fɔ bɛɛ ye olu ni CEDEAO ni UEMOA n'u bɛɛ na sigi la ko n'a ka di maa min ye ni nana a b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ko n'a man di maa min ye k'i k'a to yen k'a bɛ min fɔ diɲɛmaa ye ko ni Europe tɛ yen ko Rusiw bɛ yen ni Rusiw tɛ yen Chinois bɛ yen ko ni Chinois tɛ yen ko Australiens bɛ yen ko baw k'a b'a fɔ diɲɛmaa ye bi ko Mali furu sen tɛ jamana kelen si fɛ bilen u kɔni b'u yɛrɛ ye sa ni AES jamanaw n'a ka d'u ye cogo min u ka ɲɛtaa ko n'u ka sabati la u b'o baara k'u yɛrɛ ye maa da t'a la kuma tɛ maa se ma kunnafoni nasɔrɔ la an ka furanjɛla fanga maa ɲɛma colonel Assimi Goïta a ye AES minisiri min ɲɛsin bɛ kunnafoni ko ma a y'u bisimila ka se ka taa u dala ɲininka an ka faaba kɔnɔ ka sanga ni u tun bɛ lajɛ dɔ la AES jamanaw kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen sa an ka faaba kɔnɔ Bamako lajɛ tun bɛ ka boli min kun kan diɲɛ bɛ ka laban subahana mansinko la cogo min o bɛ se ka walankata AES jamanaw kɔnɔ k'a bɛɛ kɛ suko ni dugujɛ la k'a ban ka ko bɛɛ yɛlɛma sanfɛ mansin ka cogo min na
o lajɛ de tun bɛ an ka faaba kɔnɔ minisiri ninnu fɛ minisiri ninnu bisimilalen kɔfɛ Niger minisiri n'o ye Sidi Mohamed Araliyu ale ye kɔrɔfɔw ta ka foli fɔlɔ di colonel ma Assimi Goïta bonya min kɛra u nanen Bamako u ka lajɛ daminɛ fo kana se a kuncɛli ma ani jamanakuntigi bisimilali min kɛ u ka lajɛ in senfɛ ka se ka o foli ni o bonyamasigi kɛ a ko baara min daminɛnen nin n'o ye ka kunnafoniw bɛɛ yɛlɛma subahana mansi sanfɛ ani ka subahana mansi ko don ba la AES jamanaw ka baara bɛ se ka yɛlɛma ka cogo min na ko i k'a dɔn k'a baaraw daminɛna wa u dan b'a la ka fɔ fɛɛrɛ don min ni a ti tiɲɛ u bolo ale kɔfɛ min ye Burukina ta ye n'o ye Aminata Zerbo ale fana ye kɔrɔfɔw ta ka kɔrɔfɔ fana bolo o sira kelen kan k'a fɔ nin sira min ye nin AES jamanaw bɛna baara k'a la kosɛbɛ walasa AES jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min kunnafoni ko siratigɛw la o bɔlen kɔfɛ sa min y'an ka masakɛ yɛrɛ ye colonel Assimi Goïta a ko ni wele bila jamana ninnu ma k'u k'u cɛsiri k'u timinanja u ye ŋaniya ɲuman min siri nin baara in kama bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la walasa AES jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na an bɛ to ba Maliba kɔnɔ hali bi minisiri min n'a ɲɛsin bɛ dugujukɔrɔ nafolo ko ma n'u b'a wele ko mine ale kɔni ye kunnafoni di k'a jira k'a fɔ min ye an ka ndamandaw ye ko k'u bɛɛ baara ɲɔngiri fɔlɔ fo ka taa se septembre kalo nata tile 30 ma san 2024 o sɔrɔla mun fɛ min ye an ka ndamanda dɔ ye ale kɔni kasara ye olu sɔrɔ ndamanda min n'u b'a wele ko kalako maa 20 bɔɲɛnɛna u ni na o yɔrɔ la ka sanga n'o ye sa min ye an ka faranjɛla fanga maa ɲɛmaw ye minisiri min ɲɛsin bɛ dugujukɔrɔ nafolo ko ma ale kɔni ye communiqué kɛ o yɔrɔ bɛɛ k'a b'a ɲini u fɛ u ka ndamanda bɛɛ ɲɔngiri Mali fa bɛɛ fɛ nin waati in na ka sanga ni kasara min ni o y'u sɔrɔ minisiri Amadou Keita a ka nin kunnafoni kɔni n bɔra k'a bɛn kalo salen juin kalo tile 15 ko k'a ta o donna fo ka taa se septembre kalo tile 30 ma k'u kɔni ti jɛn n'a ye abada ndamanda ka baara sigida ninnu si kɔnɔ wale in yɛrɛ sen fɛ kasara min kɛra u ye maa dɔ sɔrɔ k'a dala ɲininka kalako in yɛrɛ bɛ dugu min na a bɛ Yanfolila mara la Buguni région a b'o de kɔnɔna la kunnafoni kunfɔlɔ y'a jira k'a fɔ ndamanda in dafirilen don fɔlɔ ni o ye sibirido ye sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ maa 8 o de bɔnɛnen yera a nin na fɔlɔ u nana tɛmɛ ni ɲininiw ye ka na suko ni duguya cɛ ka na se maa 20 bɔɲango ma o de bɔnɛna a nin na maa caman bɛ yen olu tununa waati min ɲinini gannen don min ye sigida maa ɲɛmɔgɔw ye olu kɔni wulila ka na lajɛ sa kɛrɛnkɛrɛnnenya sa préfet ale nanen kɔni ye yamaruya di k'a fɔ ɲinini ka jɔ o yɔrɔ la ko ka sabuya kɛ sigida in na yɔrɔ caman bɛ yen olu pɛrɛn-pɛrɛnnen don wa ka waati fana tile damadɔ san bi ka na a bɛɛ la o la sa u y'a ɲini k'a fɔ ɲinini ka jɔ ka sabu kɛ n'a ma jɔ kasara wɛrɛ bɛna kɛ min ka jugu ka tɛmɛ kɔrɔlen kan a b'aw la k'a fɔ nin kasara min kɛra nin sigida kofɔlen na a kɛra sababu ye ka se ka mɔgɔw kɔni fari faga o de la minisiri ye communiqué kɛ k'u ka ndamanda baara bɛɛ jɔ fo septembre kalo tile 30 natɔ nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ɲinan sa in na kabini sa daminɛ janvier kalo i ka dɔn fɛn min ye Kulukoro mara ye u ka dugu bɛ yen n'u b'a wele ko Nunga ndamanda ba dɔ fana dafirila ye o kɛra sababu ye ka se ka maa 70 bɔɲɔgɔnko k'olu bɔnɛ u ni na kunnafoni nasiraw la ni aw hakili b'a la an ka jamana kɔrɔyanfan benna juguw tɛgɛ kɔnɔ kabi sanja min san 2012 waatiw la o kun ye maa dɔ sɔrɔ k'o jalaki ka se ka taa n'a ye fo CPI la n'o kun ye Alhassane Age Mohamed a ka kiiri tɔ tun bɛ sen na hali bi jalakiw taara k'a sɛgɛrɛ hali n'a sɔrɔla a ko kɔni kɛra ka fa dɔ kɛ ka mɔɔw nisɔndiya ka tila ka fa dɔ kɛ ka mɔɔw bila sɔnja la maa kofɔlen ale tun ye polisilaka ye saa minnu na an ka jamana kɔrɔyanfan benna Tɔnbukutu mara kɔnɔnaw la jalakiw taara k'a sɛgɛrɛ k'a fɔ a ye dankari hadamadenya la a ye hadamadenya buruja a ye mɔɔw dankari buna hadamadenw la a ye mɔgɔw nima tɔɔrɔ n'u b'a wele ko torture o jalaki minnu taara k'a sɛgɛrɛ wa olu dama de ye a nɔ don min y'a tɔ ye an da bɛna se o ma ɲɛfɛ janvier kalo san 2013 Tɔnbukutu mara kɔnɔna la maa kofɔlen ka kiiri kunfɔlɔw daminɛna arabadon juin kalo tile 26 Cour de la Haye la Pays-Bas jamana kɔnɔ ni dɔw b'a dɔn ni Hollande ye kiiriw kɔni kɛra Alhassane ka kiiri kɛra ka se ka kunnafoni camanw di mɔgɔw ma fo kana se jalaki minnu kɛra k'a nɔ don ko maa kofɔlen jalaki minnu y'a nɔ don aw y'a tulo ma da
ko a yirala k'a fɔ ko a ye dansago ta ka mɔgɔw sɛgɛrɛ mɔgɔw ka ɲininkalisenw fɛ k'a y'o nima tɔɔrɔ o jalaki y'a nɔ don k'a yirala k'a fɔ a ye adamadenya buruja ka adamadenya nangari ka wale dɔw ka minnu bɛ adamadenya danbew bɔ a la ko o jalaki fana ye a nɔ don maa kofɔlen fana jalaki min y'a nɔ don sabanan la o ye a ye dansagowale tigilama dɔw fana tun bɛ jamana kɔrɔyanfan fɛ a sanw na n'o ye ansardine ali ayikada o magɛrɛ silamɛge a y'olu dɛmɛ fana ka se ka dansagowale dɔw ta ka maa dɔw sɛgɛrɛ min kɛra sababu ye k'o maaw nima tɔɔrɔ k'u ka adamadenya hakɛ caman minɛ u la k'o nin saba de y'a nɔ don jalaki wɛrɛ minnu fɔra mɔgɔw fɛ n'o ye k'a fɔ musow ka bɛn musow ka k'o ma nɔ don an ka yɔrɔ lahɔrɔmama minnu bɛ yen yɔrɔ minnu n'u kɔlɔsilen don olu fana ye kari-karili min kɛ k'o fana ma dɔ don nin yɔrɔ fila yɛrɛ n'i y'a lajɛ maa caman sinsinnen de kun nin kan k'a fɔ kamalen ye dankari bun hadamadenw na Tɔnbukutu mara kɔnɔ san 2012 ka taa se 2013 sanw na nin waleya fila de la nka CPI ye a ka kiriw kɛ u da ma don ninnu na kuma tɛ ka taa se ka ɲɛfɔli kɛ u la u y'a jira fana maa kofɔlen ko nin jalaki minnu y'a nɔ don k'u bɛna sigi wɛrɛ kɛ sigi wɛrɛ min ni o bɛna boli k'a fɔ a ka kan ka kalo hakɛ walima san hakɛ jumɛn kɛ kaso la k'o jalakiw bɛna o kiri bɛna kɛ ka se k'o jaabi fana bɔ k'o bɛn an b'an sigi k'a lajɛ o bɛna kɛ san 10 kɔnɔ wa san 5 kɔnɔ wa jaabi min b'a bɔ a la an b'aw kunnafoni o la an balima bamanankan mɛnbaaw ni bɛ dansigi bi ta la an sera ka kunnafoni minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni waati ye o de kɛra nin ye an bɛ dugawu don ka sa aw ni ci aw ka tulomajɔ la a k'an bɛn laseli nata